An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna a k'aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen don bolimafɛnko olu koɲɛw ɲɛnabɔli kama a taara munumunu salo dɔw kɛ ka se ka taa i ɲɛda terrain boli sira cakɛda dɔw kan. Terrain wulili ani terrain bolili olu tɛ ɲa cakɛda minnu ka baaraw kɔ ka taama in a daminɛna chemin de fer gare de la ka tɛmɛ ni Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔsoba ye ni ka sɔrɔ ka taa a bila fo Kulikoro marabolo kɔnɔna na. Munumunu salon in a kɛra ka bɛn alamisa don novembre kalo tile 8 de ma a bɛ don kadara min kɔnɔ o ye Mali jamana ma ɲɛmaw olu kɛlen don ka miirina min ta ni k'o ɲɛsin terrain ko ma. Baara in bɛ don o hakilina in de hukumu kɔnɔna na. Mamadu Ben Sherifu Sumano a n'a ka jatala Daramani Male olu de ka sɔrɔlenw don. Minisiri mun ka baara ɲɛsinin n'o bolimafɛnw ma a ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da yɔrɔ minnu dabɔlen don terrain baarakɛlaw kama n'a bɛ f'olu ma domaine du chemin de fer a kun de walasa ka jateminɛw kɛ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka segin jamana ma cogo min na ka d'a kan a caman de bɛ yen nɔ u kan ka nafaba de ladon jamana kun u tɛ k'o baara kɛ nin cɛsiri mun ni minisiri y'a kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye walasa terrain mun ni a jɔlen don a bɛ wagati jan bɔ terrain ka se ka sira ta adamadenw ka se ka nisɔndiya sɔrɔ terrain ko la ka d'a kan n'i y'a jateminɛ terrain dugutaga o fɛn bɛɛ de ka nɔgɔ ka tɛmɛ bolimafɛn wɛrɛw kan ale de ye bolimafɛn fana mun ni a dugutaga garantilen don a bɛna kɛ sababu ye fana ni nin so ninnu minnu dabɔlen don terrain baarakɛlaw kama n'a bɛ f'u ma domaine du chemin de fer olu bɛ se ka nafa mun nadon o nafa dɔw bɛ kɛ sababu yɛrɛ ka terrain baarakɛlaw yɛrɛ ka sara kɛ. N'i y'a ye an selen yan Kulikoro chemin de fer ko don président de la république n'o ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye ale de y'a fɔ an ɲɛna an ka cogoya bɛɛ kɛ an ye engagement minnu ta an k'a timɛ anw tun y'a fɔ chemin de fer travailleurs ɲɛna k'a fɔ fɛn o fɛn hakɛ fɛn o fɛn b'an n'u cɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ u ka saraw bɛ d'u ma minnu bɛ taa retraite la ministère des finances ye u ka wari di fɛn o fɛn bɛ taa retraite la ɲina u ka retraite fɛɛrɛ bɛɛ a wari di la DFM ma DFM yɛrɛ bɛ yan pour que k'u ka droit bɛɛ sara u ye u ka retraite fana bɛ assurer kalo o kalo a bɛ sara donc o problème kɔni ɲɛnabɔla ka ban tɔw minnu bɛ to yen n'Ala sɔnna an bɛ n'u bɛɛ ka problème ɲɛnabɔ mais yann'an k'an kɛ problème kan f'an k'a dɔn min bɛ yen fɔlɔ société dɔ sigila an fɛ n'o ye société de patrimoine ferroviaire ye a bɛ na nin bɛɛ évaluer aw yɛrɛ ye yɔrɔ ninnu ye station d'essence yɛrɛ b'a kɔnɔ an bɛ n'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ i tun mana station d'essence louer a dɔgɔmani ye 1,1 ni tila ye kalo la o bɛ baarakɛna caman sara dɛ donc butikiw minnu bɛ yen ani fɛnw donc n'an y'an jija k'o ko bɛ sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na n'Ala sɔnna o bɛ kɛ sababu ye an bɛ travailleurs ka problème ɲɛnabɔ. Nin taama mun ni minisiri y'a kɛ a tako filanan o bɛna kɛ novembre kalo tile 19 o bɛna yɔrɔ minnu kofɔ o ye k'a ta Bamakɔ ka taa Diboli fo Kayi o sira ninnu bɛɛ de bɛna jate minɛ yɔrɔ minnu kan ka dilan fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa terrain mana wuli Kulikoro ka taa fo Kayi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye o baara in tɛ se ka kɛ fo jate de ka minɛ nafolo hakɛ mun kan ka don a la walasa a ka se ka bila sen kan. Anw bɛna sira in minɛ k'a ta Bamakɔ ka taa fo Diboli an ye Bamakɔ ni Kulikoro kɛ arayi tɛ yen arayi yɛrɛ tɛ yen i bɛ boli min kan Bamakɔ dugu kɔnɔna na fɔlɔ k'a ta hirondelle la ka taa dépôt mobile la n'o ye dépôt Star ye arayi bɛɛ wulila k'a ban pewu k'a ta hirondelle la ka taa Bulukasunbugu dɔɔnin bɛ yen mais ni i sera Bulukasunbugu ka ban arayi wulila fo Kulikoro arayi t'o si la. Donc président de la république y'a fɔ an ɲɛna an k'an jija engagement min tala gouvernement tɔgɔ la an k'a timɛ o timɛli tun tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka sira de ta min bɛ kɛ sababu ye
terrain bɛ boli o de b'a to kalo tile 19 n ye tile 12 d'u ma tile 15 u k'u jija u ka wagon labɛn ni wagon labɛnna ne yɛrɛ bɛ don u ka voiture ni minnu bɛ yen ne yɛrɛ bɛ don a kɔnɔ fɔ Diboli même n'an bɛ taama sen na fɔ Kayi a bɛ temps fɛn o fɛn t'an bolo a b'o temps ta an bɛ taa fɔ Kayi arayi kan k'a gɛlɛya bɛɛ lajɛ kelen kelen ka na ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna wariko t'an na dɛ f'a ka sidɔn de mɔgɔ tɛ se k'i ka nafolo bɔ k'a tiɲɛ ten parce que wari caman dɔ la chemin de fer la an tɛ se ka d'a la k'a fɔ o wari bɛɛ dilen kɔfɛ an bɛ se ka na chemin de fer sɔrɔ nin cogo la bi depuis a ka campagne kɔnɔ k'a bɛ terrain lawuli wa terrain bɛ lawuli koyi terrain bɛ bɔli Bamakɔ Kulikoro a bɛ bɔ Bamakɔ a bɛ taa fɔ Dakar a nɔ na marchandise bɛ boli a kan adamadenw fana bɛ boli terrain bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kayi don o don terrain bɛ bɔ Kayi ka na Bamakɔ don o don donc mɔgɔw bɛ fɛngɛ bɛɛ mago bɛ ɲɛ a kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ mun ni minisiri y'a kɛ a kɛra sababu ye minisiri yɛrɛ ye mun tɔgɔma sen na a bɛ kilomɛtiri 15 bɔ o bɛɛ ye k'a yira a nin b'a kan cogo min na ani cɛsiri min b'a la k'a ɲɛsin terrain ka wulili ma bada. Opération du DDR n'o bɛ maramafɛn bilali hakilina bilali kofɔ kulu maramafɛntigiw la maramafɛn yɛrɛ bilali ka se k'o hakilinaw bɛɛ lajɛlen b'u la ka maramafɛnw bila ani ka se ka kulu maramafɛntigiw ka labana k'u don murubakala la o baaraw daminɛna ka ban Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla la a bɛ tile dama dama bɔ o kunnafoni in dira Mali jamana maa ɲɛmaw fɛ dɔgɔkun daminɛ in na Mali jamana kɔnɔden dɔw olu hakilinata sera ka sidɔn Amadou Diallo a n'a ka jata la Samba Traoré ka wulikajɔ kɔnɔna na hakilina minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'olu lamɛn. An ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya dɔgɔkun daminɛ in na kunnafoni min bɛ tali kɛ désarmement démobilisation ani réinsertion bakuruba la DDR n'a ɲɛsinen bɛ maaw ma minnu da tun bɛ an ka kɔrɔnfɛla gɛlɛyaw la sema ani plateforme ani an ka gouvernement n'u jɛra k'u bolo bila sɛbɛn na min bɛ bɛn sigikafɔ ani bolodi ɲɔgɔnma kofɔ. O bɛn bɛna sira caman fɛ bon pour que bɛn fana ka na Mali gouvernement obligé len don ka sacrifice kɛ n'o ye ka jɛ fɛn caman kɔ n'o ye ka sɔn fɛn caman ma bɛn kama Mali gouvernement ye accord signé gɛlɛya caman kan Mali gouvernement sɔnna ka accord signé population yɛrɛ ye mankan kɛ maliyɛn caman ye dusumakasi jira k'a fɔ ko accord nin signa mɔgɔ minnu tun ye marifa ta ko u ye u ka hakɛ bonyana u ka sɔrɔta u ka laɲini caman sɔrɔla accord kɔnɔna Mali gouvernement sɔnna mun ma bɛn ni o bɛn kan ka waleya o bɛn kan ka sɛbɛntiya bɛɛ de kan ka i ka jɔyɔrɔ fa minnu tun ye marifa ta jamana kama minnu tun ye marifa ta ka hakilina dɔw ye a yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko hakilina ninnu caman a fɔra mais hakilina ɲumanw tɛ parce que siyako kɛlɛ tɛ Mali la. An ɲɛ b'a la aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ accord signé ani yan cɛ bon foyi ma se ka kɛ bon ni marifa fana bɛ mɔgɔw bolo ni olu ma se ka kɛ ni hakili an bɛ ka fɛn fɛn min fɔ a kɛli bɛ gɛlɛya donc ni bi gouvernement ni ani minnu bɛ ka gouvernement dɛmɛ u sigira kan ka fɔ ko sisan kɔni an kan ka o baara teliya donc o baara kun kan ka daminɛ je pense que kunu mais an y'a mɛn k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni kɔni b'a la mais o bɛɛ ye accord ko cɛ accord na taabolo don tuma dɔw la faamuyali dɔw tɛ se ka kɛ mais kulu fana dɔ de bɛ yen ni o faamuyali kɛ kulu bɛ mɔgɔw sigi ɲɔgɔn kan pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ. Ni programme kɛrɛnkɛrɛnnen a daw yɛlɛlen bɛ maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ ni u y'a kanu ka marifaw bila u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ɲɛ don nin baara bolodalen na. U y'u ka laɲiniw fɔ ko kɔrɔnfɛ yɔrɔ ninnu ko ɲinan kelen de u kɔ gouvernement ye projet ta ka taa développement daminɛ n'u ko kɔrɔnfɛmɔgɔw ko u ti baara la gouvernement y'a fɔ ni marifa bilala u bɛɛ ta kɛlɛkɛcɛ minnu b'u la minnu bɛ se ka ta olu caman taara ka ban minnu b'u la n'olu ye civil ye n'olu bɛ se ka baara wɛrɛ minnu kɛ
olu caman taara ka ban o baara de bɛ sen na ka o finaliser comme gouvernement yɛrɛ ye ministère so kura dɔ labɛn a kama ni Buhari bɛ ka o ministère so piloter olu de bɛna processus n'o ye négociation n'o ye réconciliation n'o ye fɔ ka bɛn sigi ka bɛn ani hakɛw fana ka sigi ɲɔgɔn ma parce que ɲangataw kɛra gɛlɛya caman sɔrɔla kɔrɔnfɛla la mɔgɔ dɔw fana ka hakɛ kan ka sigi u ma wa o fana se ka kɛ fo tiɲɛ ka fɔ o tiɲɛ fɔ kɛnɛ ani o hakɛ segin kɛnɛ ani o sigikafɔ kɛnɛw olu de mana kɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka don phase laban kɔnɔ n'o ye bɛn kana Mali kɔrɔnfɛla la bɛn kana Mali kɔnɔ minnu identifié minnu kan ka marifa bila maa 1000 ani maa 600 1600 combattants olu de kan ka marifa bila olu kan ka concerner DDR la je pense que an kɔni ta ye min ye jamana in an sɛgɛnnen don jamana taabolo bɛ yɔrɔ min na a ka kan jamanaden bɛɛ k'i da dɔ la ka duwawu don jamana in ma pour que nin fɛn min bɛ yen an kana taa ni dusu ye an ka taa ni hakili ye pour que nin baara in ka se ka kɛ ka waliya a ka se ka kɛ ka ɲa pour que marifa ka bila maliden minnu da sumusumuna anw fɛ ni caman ye u ka miiriya ɲuman an'u ka danaya k'o yira ka ɲɛsin nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen ma o waati kelen in na maa dɔw fɛla ko tɛ o ye sabula olu dalen tɛ nin ko in waleyali la n b'a fɛ gouvernement ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'u rebelles ta ka don armée la k'u recruter chaque 3 ans chaque 5 ans je crois que a Mali an tɛna solution tɛ sɔrɔ rébellion ko la État ka tilen malien bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka denmisɛnninw bɛ tilen ka radio ni recrutement sera 5000 k'olu bɛ ta mais malien aw bɛ bamanan ni kɔrɔbɔrɔw ni fɛnw bɛ tilen ka radio caserne da la pour bɛ ta dɔw bɛ si yɛrɛ pour bɛ ta cogo min olu tɛ ka taa u bɛ dɔɔnin ta o la k'a to mais ninnu bɛ ka taa gratuitement fu ka don armée la n'u donna fu fɛnɛ u bɛ tila ka taa marifa ta an ka jamana Mali kama tugun ko revendication mais an tɛ se k'an siko la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko wɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu jate minɛlen bɛ nin baara in matrafaliko ɲuman kama n'o t'i jɔ wɔrɔ 24 na a m'a yira k'a fɔ ko wɔrɔ 21 olu jate minɛna kosɛbɛ wa 17 sɔn kɛra olu ma jɛkulu min sigilen bɛ jango k'i hakili jagabɔ ka fɛrɛ ani dabalu tigɛ nin baara in a matrafaliko ɲuman na o wɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu wɔrɔ 3 minnu jate minɛna la o wɔrɔ fɔlɔ ye Tigarigar n'ale bɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ Fafa ale bɛ Gao mara fɛ ani Inagar o bɛ ka marabolo kɔnɔna na nin baara min ni jamana ɲɛmɔgɔw n'u kɛlen filɛ k'a boloda n'a bɛ don bɛn ani kelenya o binakun kan maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen min kan ka sɔrɔ nin ko in na sabu a na kɛ fiɲɛbɔda ye ka ɲɛsin an ka jamana ma kabiri ni waati dama dama bi Angola jamana ma ɲɛmɔgɔw olu kɛlen don ka tungarangew gɛnni labɛn ka tungarangew gɛn ka bɔ Angola jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna ka den minnu ni olu taara bisimila minɛ jamana in kɔnɔna na ni waleya ninnu a kɛlen don ka ɲuguɲugu caman de lawuli ni ɲagaɲaga ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko farafinna jamana ma ɲɛmɔgɔw u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kan ka k'u da don ni lahalaya in na cogoya minnu na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ko in na Samayira Sanogo a n'a ka jatala Baba Keita u sera ka wuli ka jɔ min kɛ o ko kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lajɛ ka farafin gɛn ka bɔ tubabu la o bɛ kɛ ka caya nka ka gɛn ka bɔ farafin jamana dɔw la o ye ko kura ye nin ye kɛwale ye min ɲɔɲalen don bi farafin jamana dɔw la an ko min ma ko Angola ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ jamana in ɲɛmɔgɔw minnu ye Angolɛw ye o ye laɲiniw kɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni État mɛ État yɛrɛma ɲini o fɛ yen ka olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ o baara o de kɛ mɛ sababu ye bi ka gɛlɛya ani gɛrɛntɛ k'o sigi tunganaden minnu bɛ yen nin na kɛ ko ye min na dankari farafinna jɛɲɔgɔn sira min bɛ o jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kafu farafinna yan ka taa farajɛla kan bɛɛ lajɛlen de bɛ ka i ka yɔrɔ la ka kafu a bɛ taa fɛn damadɔ kan a ka musakaw k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuluba kelen hadamadenw ka kolonso ɲɔgɔn na taa ni ka segin ka nɔgɔya jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka kafu an ka continent la a kunba ye o ye o kuma wajibi don anw kan an ka taa o sira an ka taama an ka farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ye kumakan di a ko la wa bɛɛ lajɛlen wulilen don bɛɛ lajɛlen dalakɛsɛ don k'a fɔ farafinna ka fara an kan a bɛ kɛ tiɲɛ ye wa an b'a kɛ o kuma n'a b'o cogo la wajibi don an kan cogo min na an ka kafo ɲɔgɔn kan o kuma a ti bɛn cogoya si
k'a fɔ anw farafindenw an yɛrɛ damaw ka tila ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ bagan ɲɔgɔn ka dugukolo kan gɛni cɛjuguw la baara ɲuman tɛ ko min don a bɛ ni maa o maa n'i y'a ye a b'i dusuma kasa. Farafinna ye yɔrɔ ye a bɛ waati jabɔ kelenya ko bɛ o kɔnɔ n'an ko min ma ko Union africaine o de hukumu kɔnɔna na k'a bɛ bi tɛ o bɛ wuli ka jɔw la walasa ka se ka baara in sigi sen kan n'a fɔra ko nin kɛwalejugu in bɛ senna angolakaw fɛ yen a ka kan chef d'état africain minnu ye Afrique jamana masakɛw ye o ka wuli ka jɔ ka nin ko in ta k'a lajɛ walasa bɔda bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya na cogo min na. Donc o tuma ne b'a fɔ nin yɔrɔ in na farafinna bɛɛ lajɛlen de ka wuli ka jɔ i n'a fɔ maa kelen yaasa nin wale cɛjugu minnu b'a la ka kɛ i n'a fɔ an kɛn bɛ ka an tun ye minnu munumunu mɛn Angola jamana kan fo ka n'a ye k'a fɔ ko tiɲɛw b'a a ko la o tuma bɛɛ lajɛlen welelen don an ka wuli k'an jɔ yaasa nin baara ninnu nin ka dabila ka bɔ farafinna dugukolo kan yaasa an farafinna bɛɛ bɛ se ka kɛ kulu kelen an ka sɔrɔ ka wuli k'an jɔ k'an kɔkɔ da diɲɛ maa tɔw la. Union africaine a baara kun na a bɛ ka taa wa ne tigɛ n b'a kan a baara a bɛ se a dan na. Sani fura ka sɔrɔ ni gɛlɛyaba in na angolakaw fɛ yen fɛn minnu ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ ka dabali ani fɛɛrɛ caman tigɛ walasa maliyɛnden minnu bɛ tunga na Angola yi olu na se ka segin so cogo min na ka na o dayirimɛ ɲini yan o masaw kɛrɛfɛ. O de b'an sensɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fanba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Senegal jamana kɔnɔ Khalifa Sall Senegal faba Dakar maire min minɛ bɛ ka datugu n'a kun jirala ka fɔ a bɛ san 5 kaso kɛ ka laban ka sefabari miliyɔn 5 sara ka sabu kɛ a ye faso nafolo dun ka to Senegal faba Dakar maire la a ka labasaba wulen bɛ ka se diɲɛ seleke naani jamanabaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya Faranzikaw fɛ yen faba la Paris u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi senga ka se ka diɲɛma ladɔnniya u ka maa ka lahala la n'o ye Khalifa Sall ye ka jira u la fana k'a fɔ a datuguli min ye nin ye politiki nasira datuguli de do barisabu ka da ka fanga min bɛ jamana kunna bi ni o ye Macky Sall ka fanga ye u b'a dɔn k'a fɔ ni ɲɛkɔrɔndɔ taba bɛ u la jamanakuntigisigi kalata la min bɛ kɛ san 2019 février kalo tile 24 Khalifa Sall do o kuma na ka dalakuru kalata ka se ka k'a kɔ k'o kɛlɛ de bɛ senna n'a minɛni ye Khalifa Sall ka labasabaw ni o ye avocat ye u y'a jira k'a fɔ kiiri kun fɔlɔ min ja tigɛra ka jira k'a fɔ san 5 ka se k'a b'o kɛ ka laban ka sefabari miliyɔn 5 sara olu ye wulikajɔw kɛ koyi ka sariya siraw bɛɛ lajɛlen taama u ko fɛn min ma ko recours ni kiiri jatigɛ cogo min ja ka wuli ka se sanfɛ kiiribulon wɛrɛ mɔ i n'a fɔ cour suprême ani conseil constitutionnel k'u sera nin bɛɛ lajɛlen mɔ nka u ma da la k'a fɔ nin sanfɛ kiiribulonba ninnu na se ka daɲuman de don Khalifa Sall ka kisa la barisabu ka da kan ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ jamanakuntigisigi labɛn de bolo bi na Senegali jamana kɔnɔ o kumana o laban kana na sulu sala fo ka taa se jamanakuntigisigi kalata ma san 2019 février kalo tile 24 a barata a yɛrɛ ŋaniya bɛɛ la k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini nka jamana ɲɛmaayaso lapasabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Maître Boubacar Cissé ale y'a yira k'a fɔ politiki ko kuma foyi tɛ nin ko in na kiiri kunfɔlɔ ja tigɛra yɔrɔ min na o y'a yira k'a fɔ Khalifa Sall bɛ san 5 kaso kɛ ka laban ka sefawari miliyɔn 5 sara ka sabu kɛ a ye faso nafolo de dun k'a to Senegal faba Dakar mairie la se kan ka kɛ yɔrɔw minnu mɔ sariya kɔnɔ ni u ko ma ko pourvoi en cassation kiiri jatigɛ cogo min ja ko kuma bɛ yen de ko nka ko fɔ Khalifa Sall ka lapasabaw k'a dɔn k'a fɔ cour suprême sanfɛ kiiribulonba ani jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel u tɛ se k'u yɛrɛ bila olu nɔ na k'a fɔ k'u bɛ kiiri in don u dɔngɔda fɛ o kumana a bɛ to olu de ma n'u y'a bila danga min na a bɛ to danga la kɔsada in na Khalifa Sall Senegal faba Dakar maire min minɛ bɛ ka datugu fanga fɛ san 5 kaso ani sefawari miliyɔn 5 u ka sara fɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka maire ka tɔn min bɛ wele ko association internationale des maires francophones a kɛra o tɔnden ye wa kun y'a ŋaniya k'a fɔ février kalo la san 2019 jamanakuntigisigi kalataw Senegali jamana kɔnɔ k'a ye cɛbɔ ye o kumana lapasabaw k'a ka ko doni ka se ni a ye Faransi faba la Paris a dabɔkun de ye maa minnu y'a baarakɛɲɔgɔnw ye walikelen maa minnu y'a jɛɲɔgɔnw ye mairiya nasiraw ka olu bɛɛ lajɛlen ka ye diɲɛma fɛ dɛmɛbaw la Faransi faba Paris maire danga ni o ye maire adjoint ye Patrick Klugman ale ye dɔ ye Mali faba Bamakɔ maire ba Adama Zangare o fɛnɛ y'a dɛmɛba dɔ ye.
Angleterre jamana masakɛden u k'a ma ko Prince de Galles a bɛ taama mangani dɔ la farafina tile bɛ yanfa jamanaw na min bɛ kunjɛ ka bɛn ni alamisa in ye. Gambie, Ghana a bɛ kunjɛ Nigeria de wa a yɛrɛ donna Nigeria jamana kɔnɔ ka ban. Prince Charles a donnen Nigeria ma ɲɛmaw bɔra ka kunbɛn politiki ɲɛmaw sɔrɔ bosobanganaw. Taama in bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ diɲɛ Anglɛkan fɔ jamanaw ka tɔ ni o tɔ bɛ wele ko Commonwealth. Anglɛkan ngɔrɔni dɔ bɛ yen ko Pitgen a Anglɛkan bi mɛn ka tunusa sanni feere nasira Anglɛkan fɔcogo dɔ kun don farafina jagokɛlaw ni nasarala jamana jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye Anglɛkan fɔbaw ye. A ye dakuru ɲɛ damadɔw lase olu la dɔw yɛrɛ y'a jaabi fana. A y'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don a k'a yɛrɛ sɔrɔ Nigeria duguba la Lagos nka a ye tɔgɔ wɛrɛ fɔ Lagos la o ye Lasgedi ye. A ko n'ale y'i miiri k'a fɔ ale ni Nigeria dugukolo cɛ san 30 don a ko waati bɛ taa joona. Nin gankɔrɔnin min kun bɛ fɔ Anglɛkan fɔlaw fɛ sanni feere nasira ka farafina jagokɛlaw ni nasarala jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye Anglɛkan fɔbaw ye n'a k'a bɛ wele ko Linga Franca. A kun bɛ kɛ sababu ye ka baara de nɔgɔya farafina jagokɛlaw ni nasarala jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka bi bi in na Nigeria jamana kɔnɔ a kɛn bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ seko ni dɔnko binaku ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maa minnu ye fɔlikɛlaw ye walikɛlen sinimabɔlaw olu bɛ k'a lajɛ ka ko in don ba la ka nikura fiyɛ a la. Prince Charles Angleterre masakɛden a kɛn bɛ ka jɛkulu dɔ fana sigi sen kan min ye dɛmɛnikɛ jɛkulu ye ka ɲɛsin baara ko ma denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna. Nigeria ka denmisɛnnin minnu bɛ yen ni u hakili juru caaninen don ko baarada hakilina bɛ u la min bɛ se ka sigi sen kan ka kɛ sababu ye ka na ni yiriwa ye a ka jɛkulu in b'o fana dɛmɛ. Prince Charles ka bɔ Angleterre alamisa a ka taama bi kunjɛ farafina tile bi yanfa jamanaw na ni tɛgɛ di ɲɔgɔnmɔ de ye farafina ni Angleterre ni ɲɔgɔn cɛ. Barisabu ka da ka don nataw la Angleterre jamana kan ka bɔ perengedew nazarala tɔnba Union Européenne na o yɛrɛ baaraw daminɛ bɛ ka ban u k'a ma ko Brexit. Ni Angleterre jamana y'i yɛrɛ ta ka bɔ nazarala tɔnba Union Européenne na cakɛɲɔgɔnw bɛ kɛ jɛnw ye diɲɛ ɲɛfɛ o dabaliw de bɛ ka tigɛ sa ka cakɛɲɔgɔnya n'u don bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw kɛn bɛ k'u ɲɛsin farafina dugukolo de mɔ. Barisabu ka da ka nafasɔrɔ sira caman de bɛ anw de fɛ yan. O kumana u bɔlen nazarala tɔnba Union Européenne na o bɛ kɛ sababu ye ka gɛrɛndɛnnin minnu se u mɔ sɔrɔko binaku kan n'u ni farafina jamanaw tɛgɛ tora ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ca la o gwɛlɛyaw na wuli a ka taama fanba kun y'o ye. Ali Bongo Odimba Gabon jamana ɲɛma bɛ lahala jumɛn na Saudiya lapitaninso la ɲininkali gɛlɛ. Kunnafoni caman bɛ ka jira k'a fɔ Ali Bongo Odimba kɛna kɛ ka degun min fɛnɛ don kunnafoni di gafe dɔw ka fɔ la ko tension bana don. Araba Octobre kalo tile 24 a selen Saudiya faba la Riyad ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka ɲɔgɔnkunbɛba dɔ kunbɛn Sina ye sɔrɔ binaku yiriwali nasiraw kan nka a yɛrɛ ma se ka ye o kɛnɛ ka bilen ka sabu kɛ a ladara. Kunnafoni kunfɔlɔw kun y'a jira ka bɔ Gabon jamana ɲɛmayaso la k'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn bɛ de k'o de ye dadigi k'a la n'a ladan bɛ bana dilan ka lapitaninso la Riyad. Nka n'a ma ɲa k'a fɔ maaw ɲɛ bɛ ka mɛn sira la ko tulow yɛgɛlɛ jɔlen don ko kunkan tɛ ka mɛn fɔ dɔ ka fɔ maaw ye. Hali ni fɛn ma fɔ kunnafoni di gafe min bɛ Faransikaw fɛ yen ko Le Monde o ye kunnafoni di ka jira k'a fɔ kunnafoni sira caman bɛ ka na ni a ye k'a fɔ tension bana de kɛnɛ kɛ k'a bi. Dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ tension bana kɛlen k'a bi ɲankuma k'u y'a opéré joli tun bɛ ka bɔ fa minnu fɛ k'olu cɛ ni k'a ladalen to bana dilan ka a tɛ fɛn kalamɔ. Dimanche Octobre kalo tile 28 Faransikaw ka nin kunnafoni di gafe Le Monde y'a yira k'a fɔ maa min na ni ŋunuŋunu barika bɛ ka bonya Gabon jamana kɔnɔ kunnafoni dɔ nana tɛmɛ kunnafoni diso la k'a jira k'a fɔ degunin fitinin de kɛn bɛ ka Ali Bongo Odimba jamana ɲɛmaa sɔrɔ k'a tɛ majɔrɔ kun bɔ ko k'a sabu kɛ ko kalo damadɔw minnu tɛmɛna yan'o don cɛ k'a ye muɲuku maɲakabaw de kɛ k'o sɛgɛ de kɛn bɛ ka dadigi k'a la. Nka Faransikaw ka kunnafoni di gafe Le Monde kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ kunnafoni di gafe wɛrɛ bɛ yen ko Lettre du Continent ni o ye kunnafoni di gafe ye min ka dɔnta ka wuriyalen don kosɛbɛ farafina jamana ɲɛmaaw ka lahalaw kan ko y'a yira k'a fɔ jɛkulu mankannin dɔ sigi bɛ sen ka jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ min bɛ k'a lajɛ ka baaraw latɛmɛndɛmɛ. Ko jɛkulu mankannin maa minnu b'o ɲɛmaaya la tɔgɔtigiba 3 fɔlɔ o ye Colonel Frédéric Bongo ye. Jamana ɲɛmaa Ali Bongo Odimba ka fanga a lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen don garde républicaine ɲɛmaa wa jamana ɲɛmaa Ali Bongo Odimba fa kelen ɲɔ fɛnɛ don ko ale bɛ jɛkulu ɲɛmaaya la. Maa filanan ko Brice Lacroix Ali Hanga o ye Ali Bongo Odimba ka directeur de cabinet ye.
maa sabanan o ye musolaka ye ko Marie Madeleine Boranso jamana sariyasunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnelle ɲɛmaa don hakili jiginna ale de ye wasabilo ti kɔsada in na wa caman y'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba ni o ye Omar Bongo Odimba ye k'o ɲɛmaamuso kun do k'o to balo la a kɔni ni Ali Bongo ka sɛbɛkɔrɔ suru ninnu maa saba jɔyɔrɔ b'u bɛɛ lajɛlen la fanga kɔnɔ bi maa fɔlɔ ni o ye Ali Bongo Odimba fa kelen ɲɔ Frédéric Mbongo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale ka baara ɲɛsinnen don jamana lakanani kow ma ani jamana ɲɛmayaso ka taa se bongolakaw yɛrɛw ma maa filanan ni o ye Bresa Lakureche Ali Hanga ye ale ka baara bɛna ɲɛsin fɛn minnu kun kan ka kɛ jamana ɲɛmaa fɛ yan'a ka lada olu kana se ka labala olu ka se ka ɲɛnabɔ maa sabanan ni o ye musolaka ye ale jɔyɔrɔ ka bon barisabu ka d'a kan yamaruya bɛ ale de bolo a k'a jira k'a fɔ bi fanga in a jɔyɔrɔ lankolonyanen don u ko min ma ko vacances du pouvoir maa ka ɲini ka wo in fa n'o kɛra bɛ wasabilo min bɛ wele ko Sena o ɲɛma de bɛ tɛmɛ ni fanga ye n'o ye farajɔrɔ fanga ye o kumana jɔyɔrɔba bɛ muso in na ninnu maa saba de ɲɛsinnen don kow ɲɛnabɔli ma bi bɛ ina kunnafoni di gafe Le Monde ka fɔ la Farafina tɔma Union Africaine y'a yira k'a fɔ san 2019 de farafina jamanaw bi taama ka bila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ sɛbɛnfura ma wajibiya ɲɔgɔn da la u ko min ma ko visa farafina jamana ɲɛmaw bɛ bɛn bɛ a ka bi farafina tɔma Union Africaine ka fɔ la walasa taama ka se ka nɔgɔya farafindenw ma farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafina tɔma Union Africaine ka ladala lajɛ 27 min sigira Senga Rwanda faaba la Kigali san 2016 juillet kalo la o y'o yamaruya o kumana farafina jamanaw passeport de kan ka wajibiya jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ni farafina tɔma Union Africaine ka yamaruyaw ye walasa baara ka se ka nɔgɔya farafina jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw lasɔrɔli la farafina tɔma Union Africaine ka gafe dɔ y'a yira k'a fɔ farafindenw bilama taama ma nɔgɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafina dugukolo kan ni ye farafina jamanaw sigi 100 sara la 22 dɔrɔn de jamanadenw bɛ se ka taama ka bila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ u ma degun sɛbɛnfura ko ta fan fɛ Seychelles jamana dɔrɔn de fɛnɛ kɛmɛ ka sɛbɛnfura visa ko bi ka bɔ farafina jamanadenw kan ani diɲɛ jamana wɛrɛ denw wa u b'o cogo la o fura dama jamana wɛrɛw fɛnɛ bɛ farafina jamanaw na minnu fɛnɛ kɛmɛ ka lajɛ ka nɔgɔyaba don visa ko in na walasa taama bɛ se ka nɔgɔya i n'a fɔ Namibie, Île Maurice, Ghana, Rwanda, Benin, Kenya ani Ethiopie ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya daw kɛ sɛbɛnfura ko la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna visa walasa mɔɔw donni ka nɔgɔya u kɔnɔ a jamana ninnu yɛrɛw kɛmɛ ka visa nɔgɔya mɔɔw ma minnu y'a kanu ka na u ka jamanaw lajɛ tile 90 kɔnɔ wali kelen passeport dama u kɛmɛ k'o nɔgɔya siraw bɛɛ di maa 12 de fara araba ka dugu jɛ alamusa la Ameriki duguba la dugu min bɛ wele ko Californie o dugu yan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna 11 ɲɔgɔn na fara dɔnkɛyɔrɔ dɔ la 12 o ye polisilaka ye min kun bɛ ka maaw lakana cogo ɲini o fɛnɛ fara maa min kɛra mugu tibaa ye a yɛrɛ fara yɔrɔnin na nka maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala polisilakaw de y'a fa wa wale kelen a tilalen maa 12 fali la n'a yɛrɛ y'a yɛrɛ fa di maa caman kɔni joginna olu gwɛngwɛra ka labitanizo sɛgɛrɛ ko in kɛra yɔrɔ min na Californie worodugu yan b'a fɛ ani Los Angeles man jan lɔgɔlidenw de kɛ kun bɛ ka ɲajɛ dɔ de sigi senga ye lɔgɔliden caman kun kan ka ye a kɛnɛ kan polisilakaw ka ɲɛma dɔ ka fɔ la maa min kɛra mugu tibaa ye a yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ kun min y'a bila mugu tili fɛnɛ na o fɛnɛ ma se ka dɔn nka seerew kɔni y'a yira k'a fɔ maa dɔ de don dileki jankun bɛ a la min ye fiman ye bonsitigi fɛnɛ don marifa kun bɛ a bolo maramafɛn giriman fɛnɛ kun don kunnafoni di gafe min bɛ wele ko Los Angeles Times o y'a yira k'a fɔ mugukanɲɛ 30 ɲɔgɔn na de wulila a yɔrɔ la ma in fɛ seere dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko in kɛra nɛgɛ ɲɛ 23 sanga 30 de ni o ye 23h30 ye ma in kɔni sina ka don dɔnkɛyɔrɔ in na ka sin ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin mɔɔw ma o seere fɛnɛ y'a yira k'a fɔ mugukanɲɛ 30 ɲɔgɔn na kun k'a mɛnna o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalu la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na laseli nata aw ni Musa Fɔnba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sani o cɛ ne bɛ a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnn'a ma aw ni ce aw kan bɛn